Arabai avril kalo tile mugan ani saba san 2020 ani duru an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min nabɔ sigi ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ courant ani jiko koɲɛw ma ni o ye monsieur Bubakara Mawo Jane ye ale kɔni wulila ni ka i kunda Mauritaniens ka jamana o kɔnɔna kan min ni a kɛra sibiri avril kalo tile 19 ka taa kuncɛ tɛnɛ avril kalo tile 21 a taa kun ye min ye o de ye Mali ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya bɛ se ka sinsin cogoya min na ani ka taa an ka jamana ɲɛma ni o ye son excellence des général d'armée Assimi Goïta ye ka to ka cikan kɔni ni ka o lase Mauritaniens ka jamana ɲɛma ale yɔrɔ la ni o ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ye. An ka kɛlɛkɛcɛw ye san sɔrɔ Talhanda ka dugu o la a kɛra avril kalo tile 21 su ka dugu jɛ a tile 22 la an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye garan da kalogɛrɛndinɛ tigilama 15 la u ka bolimafɛn sen 4 ni ka olu kɔni tiɲɛ ani u ka tajimara yɔrɔ min bɛ Tesalita ale masurunya la Kidalikaw olu fɛ yen nɔ an ka fintigilakaw kɔni u ye baara ɲɛnamaba ni ka o de kɛ ni wasablo ɲɛma kɔrɔ ni o ye Isiaka Sidibe ye ale ni Mamutu Ture ni bɛ ko ale ma ko Bavier yɛrɛ kɔni ale ye fɛn ma futu o ɲɛma ye ni maa fila ninnu kɔni tun bɛ kaso o la kabi utu kalo san 2023 u labilala kiri tigilamaw fɛ waati labilala ani u ye musaka dɔ kɔni ni ka o sara o kɛra kunu avril kalo tile 22 san 2025 an bɛ taa an sɔngɔkaw olu fɛ yen nɔ dɔgɔjɔlaw ka bolimafɛn kɔni bɔtɔ dɔgɔjɔyɔrɔ o la dayirukaw ka dugu o la u ye sirabakan kasara kɔni ni ka o sɔrɔ tɛmɛnen o la a kɛra kawuru ni an sɔngɔ ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 70 o bɔɲɔgɔnko de don maa 6 olu kɔni joginna minnu joginna sa olu ta teliyala ni ka taa n'olu ye an sɔngɔ lapitaniso o la a yirala k'a fɔ ko boli damatɛmɛ kojugu o de kɛra nin sirabakan kasara in ale sababu ye dɔgɔjɔlaw olu kɔni fanba yɛrɛ kɔni tun ye Gawo jagokɛlabaw de ye. An bɛ taa Moptikaw olu fɛnɛ ka dugu o kɔnɔna la kulun 5 tasuma kɔni mɛnɛna kulun ninnu kɔni ale la avril kalo tile 18 san 2025 kulun kelen yɛrɛ kɔni ale tun bɛ ba o cɛmancɛ la a yirala k'a fɔ ko taji de kɔni tun bɛ kulun ye ale kɔnɔna la ni tasuma yɛrɛ kɔni wulila a la maa kɔni ma bɔnɛ ani na sa nka taji caman o kɔni tiɲɛna. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna la u ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ lakana koɲɛw olu ma avril kalo tile 21 ale kɔni ye kunnafoniya ni ka u di u ka faso jabaraniso o la k'a yira k'a fɔ ko u ka service de renseignement min bɛ yen nɔ o kɔni kɛra sababu ye sa ni ka se ka coup d'état kɔni labɛnnen ka se ka o bali commissaire divisionnaire de police ni o ye Mahamadu Sanaye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin coup d'état labɛnni yɛrɛ kɔni dabɔlen tɛ fosi kama ka se ka jamana ni ka ale bɔ a cogoya la ani tuguni ka jamana kɔni ni ka ko wɛrɛw don ale kɔnɔna la jamana wɛrɛw mɔgɔw olu ka hakilina o sira fɛ ko fɛn min ye Burkina lakana ministre ye ale y'a yira k'a fɔ ni waleya in kɔni a ma se ka kɛ a kɛbagaw fɛ maa minnu kɛra sababu ye ni ka a labɛn u ye tɛgɛ da olu ma kan maa tɔw fɛnɛ olu bɛ ka ɲini ministre ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ko bɛɛ ka i hakili to i yɛrɛ la ni maa o maa ye sigana ta ka maa wɛrɛ sɛgɛrɛ i ka wele lase finitigilakaw olu ma. Sojɔ kɛnbɛ kiri ni wɔye ba Maliba ale kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u b'u ka wari bila ka na ko ka so jɔ u ye n'a tɛ jɔ a jɔcogo la hami ni jɔrɔ banna aw la ka sababuya kɛ Jawando service nana aw lafiyali kama Jawando service ale kɔnɔna la ingénieur bɛ yen géomètre fɛnɛ bɛ yen nɔ k'a kalan kɛ k'a diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila ka a baara kɛ Jawando service maaw don ingénieur b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papier ka olu vérifier minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception du plan o bɛɛ lajɛlen bɛ Jawando service ale kɔnɔna la ka wari di k'i ka so jɔ dɔɔni Jawando service b'o kɛ i ka so jɔli daminɛ i ma se k'a ban Jawando service bɛ a tɔ laban i ye o ni banque saba bɛ partenariat
la ibe juruta banki fɛ k'i ka sojo dɔni jawano service ale fɛ gɛlɛya o bana tungarangew kan ala ni jawano service ale sababuya hamini jɔrɔ kɔni o bana ka jawano service ale to yen i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la nɛgɛjuru sira bamba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 jawano service ka hakilina ye min ye denbaya kelen so kelen couche happy nice ale ye couche ye couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama couche happy nice a ka magan wa n'i y'a don i den na fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fɛnɛ bɛ a la n'i y'a don den na den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ couche happy nice n y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ o tɛ couche happy nice ye wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi o tɛ couche happy nice ye denmansaw a ye couche happy nice san aw ka galon bɔnda aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la u jabala filɛ sotiba sotɛli ko ale masurunya la nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58 couche happy nice denmansaw lafiya ta kɔrifarikaw ka jamana o kɔnɔna la Tijani Cham ni ale ye parti PDC yi o cɛbɔ ye u ka jamana ɲɛma kalafili natɔ o la u kɔni ye ale tɛgɛ ko ka bɔ a la PPP kiri tigilamaw olu fɛ ka sababuya kɛ a ka sɔrɔ la donba o ka fɔ la ko fɛn min ye Cham ye ale kɔni kun kelen no ka a ka bugunatigɛ sɛbɛn ni o ye Côte d'Ivoire bugunatigɛ sɛbɛn n'o kɔni tun tununa a la ni a ye nanzaraw ka bugunatigɛ sɛbɛn kɔni ka o ta kabi san 1987 o wagati o de kɛra sababu ye sa n'u kɔni ye a senbɔ u ka jamana ɲɛma kalafili nata o la ko a kɔni tɛ se ka y'o la k'a sababuya kɛ ale kɔni tɛ u ka jamana kɔnɔ den dɔ kɔni ye jamana ɲɛma kalafili min yɛrɛ n'a bololen no ka octobre kalo tile 25 nata o makɔnɔ bita ganakaw ulu feno avril kalo tile 22 san 2025 o kɛra CEDEAO kɔni ale ka san 50 ɲɛnajɛw kɔni min ni a bɛna ɲɛnamaya CEDEAO jamana bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la fo ka taa ɲinan san kɔni ni ka o ba Ghana jamana ɲɛma a ye wele kɔni ni ka o lase Alliance des États du Sahel ma ni o ye AES ye ka se ka u sen don ni baara ninnu na l'Amérique jamana ɲɛma ni o ye Donald Trump ye ale kɔni y'a yamaruya ka fɔ ko k'a ka jamana bandiri ni o ye drapeau ye ka o bila camancɛ la k'a yira ka fɔ ko dusumakasa bɛ u ka jamana o kɔnɔna la Pape François ale sababuya la min yɛrɛ kɔni ni a ntanyana avril kalo tile 21 tɛmɛnen san 2025 ka sito san 88 na nin kɔni hakilina in kɛra balananko ba ye maaw olu fɛ Donald Trump ale ka nin hakilina ye fo a ye bɔlɔlɔsira kan bɛɛ lajɛlen ni ka o minɛ Ameto François Pape ale ka tayani hukumu kɔnɔna la alisa k'a yira la k'a fɔ ko Pape François ale tayana avril kalo tile 21 san 2025 ka sito san 88 na a kɛra Pape ye san 2013 o kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko a ka janajaw kɔni olu bilalen no ka sibiri nata ma kɔnɔ avril kalo tile 26 san 2025 sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 10 o wagati Faransi jamana ɲɛma ni o ye Emmanuel Macron ale kɔni bɛna ye nin janaja kɛnɛ o kan Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni damadama de bi ni k'a da kelen bɛɛ lajɛlen kulo yana an ka kunnafoniya an ka o datugu sa an b'a yira la k'a fɔ ko fɛn min ye Jawando service ale ye an ka kunnafoni o jukurama dondo b'a dɔn Jawando service ka baara o ɲɛsinen bɛ dugukolo ko ka taga se sojɔ ko koɲɛ olu ma k'a yira la k'a fɔ ko terrain b'u bolo nin wagati na cikɛni na fɛn min ye gendarmerie ale masurunya sefawari miliyɔn 5,100 banakɔrɔnikaw fana fɛ yen nɔ terrain bɛ yen nɔ ka a masurunya mairie o la sefawari miliyɔn 5,100 sonu fɛnɛ gendarmerie cité min bɛ yen nɔ dɔ b'u bolo yen fɛnɛ sefawari miliyɔn 7,100 terrain papier bɛɛ lajɛlen titre foncier individuel do bɛ tila k'a yɛlɛma ni ka a kɛ i tɔgɔ la ni mɔgɔ bɛ kunnafoniya wɛrɛ sa 79 09 48 48 o kɔfɛ fɛn min ye couche happiness ye o fɛnɛ y'an ka kunnafoni jɔgɔrɔma don dɔ b'a dɔn couche happiness nana denmansa bɛɛ lajɛlen lafiyali de kama denmansaw a ye couche happiness san k'a don aw denw na walasa u bɛ se ka lafiya cogo min na couche ko la aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw kɛnɛ kan